Mali kunnafoni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ, o de ye ka kunnafoni jɛlen ɲini ka di aw ma fo aw sigiyɔrɔ la. Bi ye alamisa ye, avril kalo tile 23 san 2026. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ, aw minnu sɔgɔlen don an na nin wagati in na, nin ye an ka bi kunnafonidiw waati selen. Aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Faamaw ye dankari kɛ jatigɛwale tigilama 130 olu ka ɲɛnamaya la. An ka finitigilakaw ka ɲɛmaa état major général des armées bɛ kunnafonidi kɛ k'a jira k'a fɔ ko an ka lakana finitigilakaw ka sanfɛ pankuru ka ɲinini ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ka taa bɔ jatigɛwale tigilamaw dagayɔrɔ dɔ kan Kulukoro zantigila tilebin yanfan fɛ forêt Faya kɔnɔna na avril kalo tile 22 san 2026, min na u ye dankari kɛ jatigɛwale tigilama 70 olu ka ɲɛnamaya la ani u bolofɛn minɛn caman olu fana na. O kɔfɛ bi alamisa avril kalo tile 23 san 2026, Dura Moti marabolo kɔnɔna na, an ka lakana finitigilakaw ye dankari kɛ jatigɛwale tigilama 60 olu fana ka ɲɛnamaya la ni ka u bolofɛn minɛn caman olu fana tiɲɛ. État major général des armées bɛ fasojama ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye an ka lakana finitigilakaw ye, ko u cɛsirilen don kosɛbɛ ni ka garan da jatigɛwale tigilama kuluw bɛɛ lajɛlen na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. An bɛ taa Kuri, binkanniwalekɛla mɔgɔ 4 olu fagara maa maramafɛntigi bugunnatigɛbali dɔw fɛ Kuri dugu min bɛ yen ni a bɛ wele ko Duna. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko ni mɔgɔ kofɔlen mɔgɔ 4 ninnu kɔni tun lakodɔnnen don ni sonyɛni ani ka binkanniwale de kɔni ta ni ka mɔgɔw bolofɛnw daraki min na maa maramafɛn bugunnatigɛbali tigilamaw kɔni ye mɔgɔ 3 fɔlɔ olu minɛ ni ka dankari olu ka ɲɛnamaya la alamisa tɛmɛnen. Sibiri su ka dugu jɛ kari la, u ye mɔgɔ 4nan o kɔni minɛ ni ka dankari kɛ o fana ka ɲɛnamaya la min senfɛ o somɔgɔw kɔni ye o su ta ka se ni o ye kɛnɛyaso la. Umar Mariko san 2022 wagatiw la, a y'a jira k'a fɔ ko an ka finitigilakaw ye sivili dɔ de faga min na kiiritigɛlamaw kɔni tun bɛ a nɔfɛ ni a bolila ka taa Faransi. Avril kalo tile 4 tɛmɛnen san 2026, Umar Mariko ale bɔra Faransi ni ka se an ka jamana kɔnɔna na min na ani jatigɛwale tigilama kulu min bɛ yen ni u bɛ wele ko JNIM ani olu ye ɲɔgɔn ye. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko ani ni jatigɛwale tigilama kulu ninnu ka ɲɔgɔn ye senfɛ ani an ka finitigilaka 17 jasolen ani olu ye ɲɔgɔn ye min na a y'a jira k'a fɔ ko ni wale ninnu kɔni tɛ ale ni mɔgɔ si jɛmakan ye, ko a yɛrɛ de kɔni wulila ni ka taa ni jatigɛwale tigilama ninnu kɔni kuma ɲɔgɔnya. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko ani ni jatigɛwale tigilama kulu ninnu ka ɲɔgɔn ye senfɛ ko ani an ka finitigilaka jasolen 17 ani olu ye ɲɔgɔn ye min na a y'a jira k'a fɔ ko a ka nin wale ninnu kɔni tɛ ani mɔgɔ si jɛmakan ye, ko a yɛrɛ de kɔni wulila ni ka taa ni jatigɛwale tigilama ninnu kɔni kuma ɲɔgɔnya. A ka nin kuma ɲɔgɔnya ninnu senfɛ jatigɛwale tigilamaw kɛra sababu ye ka mɔgɔ 4 jasolen olu labila. Kati kura polisiw ka wuli ka jɔ ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ka binkanniwalekɛla 2 olu minɛ. Ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen 2 ninnu kɔni ka baara tun tɛ dɔwɛrɛ ye, o de ye ka binkanniwale ta k'a ɲɛsin mɔgɔw ma bɔlɔlɔsiraw sanfɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la TikTok. Sɛgɛsɛgɛliw olu y'a jira k'a fɔ k'u ka baara yɛrɛ tun tɛ dɔwɛrɛ ye, o de ye ka commande kɛ feerekɛlaw bolo min senfɛ Min senfɛ u bɛ livreurw kɔni bila fili la ni ka u ka jagominɛnw olu daraki ka tunu ka sɔrɔ u ma wari sara. O de hukumu kɔnɔna na Kati kura polisiw ye sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ avril kalo tile 14 ka na se avril kalo tile 16 ma min na u ye sefa wari miliyɔn 3 o de kɔni minɛ ni binkanniwalekɛla kofɔlen ninnu na ale ni ɔrɔbu kasika 100 caman fo ka na se bolimafɛn Toyota ale ni moto taxi kelen o ma. Fɛn min kɔni ye ni bolimafɛn ninnu kɔni ye, ni binkanniwalekɛla 2 ninnu tun bɛ ni bolimafɛn in de ta ni ka jagofɛn ninnu kɔni kɛ a kɔnɔ u ka nin wale jugu ninnu kɔfɛ. An bɛ wagati min na i ko sisan, u bɛ kiiritigɛlamaw olu ka bolo kan, u ni ɲangi min ka kan o bɛna da u kan. Magistrat caman ni u bɛ baara kɛ Cour suprême na, olu kɔni taara retraite la avril kalo tile 20 san 2026. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye président Fatɔma Tere ye, ni ale fana ye magistrat dɔ ye, o tun bɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu cɛ la min na u ye ɲɛnajɛ dɔ kɛ walasa ka bonyamasegin kɛ k'a ɲɛsin ni maa kofɔlen ninnu ma u ka cɛsiri la jamana baara la ale ni faso kanu na. An An bɛ taa Ɲoro ekɔliden lycéen cɛman fila olu gɛnna ka bɔ kalan na ka sabu kɛ k'u y'a laɲini ka binkanni wale de kɔni ta ka ɲɛsin ekɔliden dɔ ma cɛnimusoya o kɔni sira fɛ. O de hukumu kɔnɔna na Ɲoro ni ekɔliden cɛman fila ninnu ni u bɛ kilasi 10nan na, u gɛnna ka bɔ kalan na min na u tɛna kalan kɔni kɛ tuguni. A jirala k'a fɔ ko maa o maa ni i minɛla nin wale cɛjugu ninnu kɔni na, k'i ka kalanko ko o yɛrɛ kɔni banna min na i tɛ kalan kɔni kɛ i ka ɲɛnamaya la tuguni, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu marabolo kɔnɔna bɛɛ lajɛlen na. Ni o b'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ekɔliso ye, ko dɔnni sɔrɔ yɔrɔ ale ni mara kɛko ɲuman sɔrɔ yɔrɔ de ye ekɔliso kɔnɔna ye. An bɛ wagati min na i ko sisan, fɛn min kɔni ye ɛrɛnbana ye, o de b'a la ka caya an ka jamana kɔnɔna na. Min na kɛnɛya tigilamaw y'a jira k'a fɔ ko ni bana ninnu caman olu b'a la ka sɔrɔ an ka duntaw o de fɛ. A ɲininen don ko jamana kɔnɔdenw k'u hakili to u yɛrɛ la yaasa u ka kɛnɛya olu bɛ se ka sabati cogo min na. Faransi ale ni Ameriki tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ, Tunga Lafiya ɲɛmayaso bɛna i kunda Itali kan. Awɔ, Italiyɛnw, a ye fɛn min laɲini, o de bɛna waleya aw ye. Tunga Lafiya bɛna kɔnferansi belebele ni ka o boloda sibiridon mɛ kalo tile 2 san 2026, nɛgɛ kaɲa 10 wagati ka taa kuncɛ nɛgɛ kaɲa 17 o wagati la. A ye na ka caya, aw ka na Tunga Lafiya ka baara taabolow ka ɲɛfɔ aw ɲɛna. Tɛrɛn kura minnu bɛ an bolo k'a sara dɔɔni dɔɔni fo ka taga fɔ k'i tilala a sarali la, a papiyew bɛɛ jɛlen don. An bɛna site kura min kɛ Banankɔrɔni, n'o o ye logement 50 ye, an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ɲɛna o kan. O t'a bannen dɛ. Banankɔrɔni kɔfɛ, Kabala bɛ yen, Jalakɔrɔbugu bɛ yen, wa Jatula fɛnɛ bɛ yen nɔ. Tunga Lafiya de bɛ so ni tɛrɛn di aw ma, aw k'a sara dɔɔni dɔɔni fo ka taa fɔ ko aw tilala, k'aw kɛ sotigi ye kalo 4 kɔnɔna la, ka sɔrɔ aw ma tila kɔ so sarali la. Entreprise Tunga Lafiya de bɛ nin kɛ aw ye. Aw y'an ka nɛgɛjuru ta, aw ka message bila an kunna WhatsApp la, walasa aw ka se ka kunnafoniya caman ni ka o sɔrɔ Itali rencontre in na. Tunga Lafiya ko maliyɛn den kelen kelen fɛn fɛn sigilen bɛ tunga fɛ, a bɛɛ ka so sɔrɔ ba Maliba ale kɔnɔna la. Italiyɛnw, a y'aw pɛrɛ, an bɛ nali. Station dɔ datugura DGCC mɔgɔw fɛ an ka faaba kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔni kɔnɔna na, k'a sabu kɛ ko taji litiri 30 000 o de kɔni tun maralen bɛ u bolo ni u kun t'a la k'a feere mɔgɔ ma. An bɛ taa kɔkan kibaru la. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na, tarata su ka dugu jɛ kunun avril kalo tile 22 san 2026, tasuma kasara de kɔni kɛra sababu ye ka Côte d'Ivoire mairie tafire kɔni jeni, min senfɛ mairie kɔni baarakɛminɛnw ale ni a gafew bɛɛ lajɛlen jenina. Kunun araba avril kalo tile 22 san 2026, fɛn min kɔni ye Burukina jamanakuntigi ye, ni o ye capitaine Ibrahim Traoré, ale taara ka t'i ɲɛ da u ka jamana kasoladen minnu bɛ sɛnɛ na Baporo, olu ka sɛnɛkɛfɛnw kan. Fɛn min kɔni ye capitaine Ibrahim Traoré, ale y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni wasalen don kosɛbɛ ni kasoladen ninnu kɔni ka baara ɲuman ye k'u to kaso la. An bɛ taa fait divers kunnafoniyaw la. Kamalennin dɔ ni u b'a wele ko Musa, o kɔni kɛra sababu ye ka a bamuso de kɔni bɔnɛ a ni na, k'a sabu kɛ tiɲɛ ko o de kɔni ye, ni a y'a laɲini a bamuso fɛ ko a ka miliyɔn 40 o de d'a ma, min na a bɛna voyager ka taa Canada jamana kɔnɔna na. Min senfɛ, fɛn min kɔni ye bamuso ye, ale k'a ma ko a ma pɛrɛn voyage o de kɔni kama. O de hukumu kɔnɔna na, dalamakan kɔni tɛmɛna Musa ale ni a bamuso cɛ, min senfɛ a ye dankari bamuso in kɔni ka ɲɛnamaya la ni ka a su dogo u ka so kɔnɔna na. Su in ko fɛn min kɔni ye su in de kɔni ye, ale kasa de kɔni nana bɔ ni ka sigida mɔgɔw tɔɔrɔ, min senfɛ u ye polisiw kɔni wele Musa ale kama. An bɛ wagati min na i ko sisan, fɛn min kɔni ye Musa ye, ale bɛ Nizeriya kiritigɛlamaw olu ka bolo kan. An bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw la. Hakililajigin na, CAN 2025 wagati ni o tolanciw kɛra Maroc jamana kɔnɔna na, min senfɛ u ye Sénégalais supporter mɔgɔ 18 olu kɔni minɛ k'u datugu. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko avril kalo tile 19 san 2026, Marocains kɔni ye mɔgɔ saba olu labila ni ka a tɔ to supporter mɔgɔ 15 olu de ye, ni olu kɔni ɲanginen don ni kalo 6 kaso fo ka taa se san 1 kaso o de ma. Sénégali jamana ɲɛmaaw b'a laɲini Maroc jamana ɲɛmaaw fɛ u ka ni supporter kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen labila. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbɔ, aw minnu kun sɔgɔlen don an na nin wagati na, ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafonidiw la. Aw k'an bɛn kunnafonidi kuraw olu kɛnɛ kan. An bɛ dugawu kɛ hali bi, Ala ka lakanako sabati an ka jamana kɔnɔna na.